Limanaw, an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ walasa ka aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ. An ko aw ma ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi, an ka kibaru kumabaw la, i b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya b'a la ka fanga sɔrɔ halisa kosɛbɛ an ka jamana cɛmancɛ marabolo dɔw la, Kemasina ani dɔgɔnɔdugu la. A ko bɛ cogo min na, an bɛna seereya dɔw sɔrɔ ni kibaru kɔnɔ a baara taabolo kan san. I b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya kama, mɔgɔ caman bɔra u ka sigiyɔrɔw la ka na San duguba kɔnɔna na walasa u bɛ se ka lakana cogo min na. U nana k'u bolofɛnw bɛɛ to yen. An bɛna seereya dɔw sɔrɔ ni kibaruw fana kɔnɔ. Laseli wɛrɛ bɛna fara olu kan ni k'o k'aw tulo garisɛgɛ dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan, ka kibaruw fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma. A balimakɛ André Tarawele. An balimaw, aw danse.